Tango san ayiwa ni samiya donna sera i b'a ye k'a fɔ sirakɔrɔ taamabaw ayiwa fasiya taamabaw kɔrɔlen dɔnbaw ayiwa kɔrɔlen matarafabaw ayiwa olu bɛ ayiwa ŋaniya yira kɛ Suta dunun na ayiwa ka ɲɛsin jamana ma min bɛ labɛn association Maya Bulon ani Bois Sacré fɛ ayiwa ɲinanta o tam la passion du service public anw sɔrɔla o la ayiwa an y'a mɛn k'a fɔ san o san ni nin waati in sera Suta dunun ayiwa a sigifɛnw u bɛ barikada Suta dunun a sigifɛnw ayiwa u bɛ sɔn nin y'an ye o kɛnɛ kan an bɛna a lajɛ ɲinan ta bilara hukumu min kɔnɔ u bɛ nin kɛ ka da fɛn jumɛn kan aw ɲɛ bɛ jama min na nin ye ayiwa a ka dɔn k'a fɔ ayiwa nin ye ayiwa Suta dunun barikada jinɛ de ye nin ye laadala tile ayiwa o kɛnɛ de ye o tuma an bɛ taa a lajɛ k'o sababu kɛ tigɛ tuɲɔgɔn o fara ka ca n y'a ye siɲɛ kelen bamananw b'a fɔ k'a fɔ ko n y'a ye siɲɛ kelen o ka fisa n y'a mɛn siɲɛ 100 o tuma an ka t'o lajɛ a dan sɔgɔ ayiwa a ni ko. Fɛnjugu ani yanfɛ ɲuman jinɛ ani kɔmɔ ani bɛtɛw a bɛɛ lajɛlen ka jugu yanko jugu ani yanko ɲuman a bɛɛ k'an mago to den bɛɛ b'a fa nɔ la ba bɛɛ b'a ta fa nɔ la bi an bɛ an bɛnbaw nɔ la n bɛ fɔlɔ foli la donsoba minnu bɛ yan aw dansɔgɔ aw ni ko somaw domaw Solomin dɔyalaw kamitiw mɔgɔ o mɔgɔ sera yan n da sera min ma n da ma se min ma foli ye tɔgɔfɔli ye karajuguba ye dɛ ni ɲinɛna min tɔgɔ kɔ bɛɛ k'i yɛrɛ ye foli kɔnɔ tɔn min bɛ Mali kɔnɔ yan ko Maya Bulon ne de ye o bulontigi ye Maya Bulon sigikun ye ka bolofina o taa ɲɛ ka bamananya o la taa ɲɛfɛ anw ka namu an bɛnbaw ye namu mun tagama k'o siraw lakuraya ka barika don u la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ɲinan jibɔn a b'a dɔn ɲinan jibɔn ɲɔgɔn si ma k'a la jama min bɛ yan aw bɛɛ ɲɛ b'a la ɲinan jibɔn ma dan anw dɔrɔn Mali ma koyi mɔgɔw dɔ ye avion ta ka bɔ Faransi ka na k'a bɛna jibɔn in kɛ anw fɛ yan mɔgɔw ye avion ta ka bɔ Abidjan ka na k'u bɛna jibɔn in kɛ anw fɛ yan ka sɔrɔ jibɔn yɛrɛ dɔ bɛ yen dɛ mɔgɔw bɔra Burkina Faso kari la ka na k'u bɛna jibɔn in kɛ anw fɛ yan n badenw aw t'a dɔn nin bɛɛ ye bonya dɔ ye anw ma
jibon bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ dɔw bɔra Allemagne ka na k'u bɛna jibon in kɛ anw fɛ k'a sɔrɔ jibon a bɛ fan bɛɛ fɛ koyi mais a daminɛna anw fɛ yan Sutadunu yan o tuma an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di an ka karamɔgɔba dɔ ma n'o tɔgɔ ye ko Ngomi Seydou Jara ne terikɛ don an ka somaba don an bɛ sɔnni min na yan Mali kɔnɔ n'an bɛ se k'a fɔ ko Sutadunu sɔnni mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ min nana n'a hakilina ye Mali kɔnɔ Ngomi Seydou Jara de don ale de y'a fɔ depuis 2012 ko yan an bɛ dara min na nin ko duniya jinɛ bɛɛ faso de ye yan jinɛ sokalaba de ye yan o tuma malidenw a ka dɔn anw tɛ jamanadenni ye dɛ an ka foli bɛ Ngomi Seydou Jara ye o tɛmɛnen kɔfɛ Bɛlɛdugukaw bɛ yan ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di Bɛlɛdugu musow ma muso caman bɛ yan bi dɛ mais an b'a miiriya k'a fɔ ko ninnu bɛɛ Bamakɔkaw ye mais muso minnu bɔra yɔrɔ jan ka mobili ta ka na an sɛgɛrɛ o de ye Bɛlɛdugukaw ye Bɛlɛdugu cɛw ɲinɛmakaw ko dɛ ni musow tandonna ni muso tɛ ko o ko la a b'a dɔn an tɛ barika sɔrɔ a ko la o kɔrɔ tɛ ko cɛw aw jɔyɔrɔ ka dɔgɔ n'i y'a ye musow nana aw de jɛna k'u ka na donc Bɛlɛdugu dugu fɛn fɛn bɛ yan n da tɛna s'a kelen-kelen bɛɛ ma k'aw bɛɛ fo Manden dugu fɛn fɛn bɛ yan k'aw bɛɛ fo Jitumu dugu fɛn fɛn bɛ yan k'aw bɛɛ fo association Bois Sacré nin y'a san filanan ye olu de bɛ fara maya bulon kan an ka nin jibɔ in kɛ an bɛ maya sira kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'an teri tɔn ye u b'an dɛmɛ ko la kosɛbɛ donc foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di Bois Sacré ma a ɲɛmɔgɔba a tɛ Mali kɔnɔ yan bi a tɔgɔ ye Bazuru Danbele n ka foli b'a ye nka a ka tɔndenw bɛ yan olu de maya bulon de y'i bolo fara ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ bɛɛ bɛ fo i ka dɛmɛ na ka bɛɛ fo minnu nana ni sɔnnifɛnw ye sɛw baw misiw an bɛ bɛɛ fo sigifɛn minnu bɛ yan ka olu fana fo k'u barika da ka fɔ u ye ko an n'u bɛ bɛn sigi la ka barika da u ye k'an ka jamana kunko k'u kalifa u la karamɔgɔw ne bɛ kuma kelen fɔ aw ye ne ko sɔnni an bɛ sɔnni de fɔ bon n'an ko sarakabɔ o ye arabukan ye bon fɛn min fɔcogo tɛ i ka kan na fɛn o fɛn n'a fɔcogo tɛ i ka kan na i ka fɛn tɛ karamɔgɔ fɛn o fɛn n'a fɔcogo tɛ i ka kan na a t'i mago ɲa o tuma an m'a ye an bamananw an tɛ wulu bila an ka so kɔnɔ n'an ma tɔgɔ da la bamanankɛ tɛ wulu bila a ka so kɔnɔ n'an ma tɔgɔ da la bon i tɛ wulu min tɔgɔ dɔn o t'i ka welekan mɛn o t'i ka welekan mɛn o tuma n'an y'an bɛnbaw ka sira bila k'u ka tɔgɔw bila ka tugu walifɛnw kɔ a walifɛn si tɛ an mago ɲa bi a t'an mago ɲa sini an san 1290 filɛ o lanɔgɔ de la nin Mali bɛ o lanɔgɔ la ɲinɛ y'a san 1290 ye anw ni arabuw bɛnna don min na o tuma an tɛ kunu ten sa an tɛ kunu jibɔ ninnu kɛra a bɛ ka kɛ bi jamana 23 kɔnɔ jamana 23 diɲɛ kɔnɔ a daminɛna yan maya bulon fɛ nin yɔrɔ kelen na ne jɔyɔrɔ kelen na yan bi jamana wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ Burkina Faso ye le 15 mai k'o ta ko o ye jamana naamutigiw ka don ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye Burkinakaw bɛ yan u bɛ se k'a seereya u bɛɛ nana anw fɛ maya bulon kɔnɔ yan ka ko in ɲɛɲini yan Kodivarikaw bɛ yan u fana bɛ se k'a seereya u bɛɛ nana ka ko in ɲɛɲini yan bi sɔnni na an ye dugawu min kɛ armée nationale ye a y'o ye dɛ anw denw de bɛ muguda la wa muguda fana tɛ diya fɔ anw k'an ka dugawu nin kɛ k'an ka sɔnni kɛ président ko ninnu olu t'an ka ko ye an tɛ président dɔn an tɛ ministre dɔn mɔgɔ min b'an ka jamana ɲɛfɛ a y'a tɔgɔ da ko kɛlɛmansa a ka taa ni kɛlɛ ye a ka taa ni kɛlɛ ye fo ka jamana bɔ bolo la mɔgɔ min tɛ kɛlɛ ɲɛdɔn o bɛ se ka kɛlɛ bɛ jamana min kɔnɔ o bɛ se k'o bɔ bolo la wa o tuma an ka ɲɔgɔn nɛgɛ dabila an ka kɛlɛ to kɛlɛkɛlaw bolo o tuma garadi min b'u la an ka o kɛ an ta ye an ka garadi ye kɛlɛmansa kolokoto nankin kunbilenw kankaranw kankarankakiw olu de y'an ka garadiw ye
o tuma an b'a ɲini fɛ k'o don an ka armée kɔnɔ o de y'an ka grade ye ani kokoyew anw bɛ ninnu de dɔn mais n'an ma fanga so nɔgɔya est ce que an bɛ fɛn min kɔnɔ an b'an yɛrɛ y'a kɔnɔ wa. Avec Talige, Père Sabadika. Le Père Sabadika Jumaye, a follow Kunoyi, a Flana, Oyebi, a Savana, Oeshini. Ewa, Lie Kunu Takanaje, Kunu, Ambemo Mundeke, Utume Mundeke, Wasa, Kauka Sigana Pe, Kasigi Jaubulu, Katugu Jaubulu, Kajamana Jaubulu. Lio Kudo Takanaje, Ewa, Jibon Bola, Soni Bola, Sonu Beke Tanguna, Abeke, Jagatur Kono, Turu Kono, Anga Pilazula, Tukudaula, Nipa Chamafe. O Soni, O Korobe Munde Gira, Abe Ben Gira. O Lie Soni Takanaje, Blotigi Yereka Kuma Kofe, Lie Soni Takanaje. Soni ye muye aiwa dunia yɛrɛ sigilen do sɔni de kan diɲɛ yɛrɛ sigilen do sɔni kan tali mansa yɛrɛ bɛ sɔni kɛ ni sanji bɛ bin dugukolo kan o ye mun ye sɔni tɛ wa